foli be aw ye faw sigiyɔrɔ la minnu bɛ k'a lajɛ Mali kɔnɔ Mali kɔ k'a y'aw bisimila bi an ka dɔgɔkun furancɛ kunnafoniyaw kɔnɔna la. Kunnafoni daminɛla an ka jamana ɲɛmaa Général d'armée Assimi Goïta ale kɔni adamadenya dɛmɛ kɔni don ka taa an ka jamana kɛnɛyaso ni o ye lapitaniso olu kɔni yɔrɔ o don to ale kɔfɛ ni o ye ɲɛfurakɛ yɔrɔ hôpital dermatologique fana kɔfɛ Bamako fo ka taa se hôpital du Mali ma fo ka taa se centre de santé de référence CCRF kɔni ma Bamako commune sabanan kɔnɔna la an ka jamana ɲɛmaa a ye wulikajɔ kɛ kura ye ka taa fɛn min ye Jikɔrɔ ni Jɛnɛkabugu olu ka asako minnu bɛ yen nɔ a ye adamadenya dɛmɛ kɔni ta ka ɲɛsin olu ma fo ka taa se Lafiyabugu ta yɛrɛ o kɔni ma min bɛ tali kɔni kɛ panneau solaire yɛrɛ kɔni doli ni dɔgɔtɔrɔso kofɔlen ninnu kɔnɔna la walasa ka se ka baara nɔgɔya kɛnɛya tigilamɔgɔw bolo ani ka se ka banabagatɔw olu yɛrɛ fɛnɛ lafiya cogoya min na. Dɛmɛdi min kɛnɛ kan a kɛra bonyaba ye kosɛbɛ kɛnɛ kan an ka jamana minisiri ɲɛsin don kɛnɛya ko ma médecin colonel Asaba Jalo Touré ale kun bɛ yen nɔ fo ka taa se an ka jamana maaba caman wɛrɛ olu ma. An ka jamana directeur général de la police nationale min ale kɔni sigila a bɛ kalo saba bɔɲanko bɔ bi ale kɔni ye wulikajɔba kɛ ni o ye contrôleur général de la police Yusuf Kone ye ka taa an ka jamana kɔrɔyan fanfɛla o la kɛrɛnkɛrɛnnenya Gawo marabolo o kɔnɔna la min kɛla tarata don mɛ kalo tile 6 a ka nin wulikajɔ fɔlɔ in o kun tɛ dɔwɛrɛ ye ka se ka taa i ɲɛda Gawo marabolo kɔnɔna la fɛn min ye polisilaka minnu bɛ yen nɔ u ka baaraw kɔni cogoya bɛ u bolo cogoya min na fo ka taa se degun min bɛ u kan laɲini min bɛ u kan ka se ka o dɔn ani ka gɛrɛɲɔgɔnya kɔni sabati ani a ka marabolo baarakɛla olu kɔni ni ɲɔgɔn cɛ ka sanga ni fɛn min ye directeur général yɛrɛ ka nin wulikajɔba in ye a kɔni nimisi wasa sɔrɔ kosɛbɛ min yɛrɛ kɔni na a kɛra nisɔndiyaba ye kosɛbɛ fan fila bɛɛ lajɛlen ma. CMDT ni o ye an ka jamana kɔri baarayɔrɔba ye ni wagati na ale kɔni directeur général kɔni o falela min yɛrɛ sigili kɔni tun laɲini kɛra kabini kalo caman bɔɲanko ni a bɛ taa kalo 10 bɔɲanko la ale kɔni ye baaraw kɔni daminɛ ni wagati na fɛn min ye CNDT directeur kura o de ye monsieur Mamadou Mustafa Jara o ye. An bɛ to AES kunnafoniyaw kɔnɔna la ni wagati na capitaine Ibrahim Traoré ale bɛ Senabɔl la Moscou kɔfɛ yen nɔ Russie jamana o kɔnɔna la o komi min na ka sanga ni kunungo juma ye wuladafɛla wagatiw la ani AES jamana ministre de la défense ni o ye olu kɔni sigira ka kuma min kɛnɛ kan an ka jamana ministre de la défense kun bɛ yen nɔ ni o ye général Sadio Kamara ye sigi ka kuma yɛrɛ kɔni tagara fɛn caman kɔni kan ni o yɛrɛ kɔni bɛ tali kɛ fɛn min ka dɔn k'a fɔ AES basigiliko ani baarakura bolodaw lakana ani ɲɛtaga siraw fɛ. Abubakar Sise ni o ye malien de min sigilen tun do Faransi jamana kɔnɔna la ni maa dɔ ye ale bɔnɛ a ni na ka sito san 22 la ka sabu kɔni kɛ ni dusukun juguya yɛrɛ o kɔni ye min kɛra sababu ye ka fɛn min ye Faransi jamana kɔnɔna la silamɛ diinɛ tigilama fɛn fɛn bɛ fo ka taa se diinɛ wɛrɛ ani farafin den minnu bɛ fo ka taa se fara siya wɛrɛ olu ma min na bɛɛ wulila ka jɔ ka sanga ni waleya in kɔni ye o de kama Abubakar Sise yɛrɛ ale su nana an ka jamana kɔnɔna la ni o ye ba Maliba ye min na alamisado mɛ kalo tile 8 ale kɔni ka sukoya olu baaraw daminɛ la min yɛrɛ kɔni kɛla Grand-Tigibugu terminus fɔlɔ misiri ba yɛrɛ kɔni na kɛnɛ min ka an ka jamana maaba caman kɔni bɛ tasibilaw caman kɛra Abubakar Sise ye o kun kelen kɔnɔna la kuma min na subɔla misiri la u kɔni ye u kunda n'a ye a yɛrɛ kɔni faso dugu yɛrɛ kɔni kan min na u t'a ta ka taa da a dayɔrɔ laban na a faso dugukolo o kan an b'a fɔ Ala ka saya kɛ Abubakar Sise ma lafiya ye Ala ka kisi ma jugu ma kan don u kalo dibi la. Dawoga ni o bɛ Gabiro commune kɔnɔna la ka sanga ni kunungo nɛgɛ kanɲɛ 21 wagatiw ye a kunnafoniya dira k'a fɔ ko cɛ marifatigi bugunatigɛbali dɔw kɔni nana moto la ka jigin Dawoga dugu yɛrɛ o kɔnɔna la min yɛrɛ kɔni kɛra sababu ye u kɔni ye mugu kɛ sifinaka dɔ kɔnɔna min kɛra sababu ye ka o bɔnɛ ani na tuma min na u ye waleya cɛjugu o ka sɔrɔ ka don a ka butigi kɔnɔ k'a ka minɛnw kɔni ani a ka nafolomafɛnw bɛɛ lajɛlen kɔni cɛ ka taga ni a ye. An bɛ wagati min na i ko sisan jamanadenw kɔni wililen don ka jɔ kosɛbɛ munna kɔni bɛ k'u ka dɛmɛ bila ka taa jamana ɲɛmaa yɔrɔ dɔw kɔni sɔnna fɛn min ka dɔn k'a fɔ parti politique kɔni ka baaraw ɲɔngirilen man kan dɔw kɔni a yira k'a fɔ ko a ma bɛn u ma fiyewu nka ka sanga ni wulikajɔw ye sɛgɛsɛgɛli ni an b'a fɔ ma ko enquête d'opinion a yirala k'a fɔ ko ni malien de sigi 100 sara la 72 o ni a kunkan fɛn olu de kɔni dalen don an ka jamana ɲɛmaa Général d'armée Assimi Goïta la wa minnu b'a kɔ ka a dɛmɛ u ka hakilinaw farikolo ani u seko bɛɛ la.
MCA ni oye Bamako kaso bomba konna ayira la ka fo kaso bomba konna la ko kaso la dino ko maralindo yenino mi yere la ko muso do ko meto ka ta ka bo ale la kaso konna la nga ayira la ka fo ko muso la kan ko ni tawo ta bo ni kaso la den yere ko ni ko akoni tumita ni drogu de ka odo ko ka di femi ni kaso la den ko fole ma mi yere ko ni tumekeni kaso bon yere ko ni gardien do yere ka complicité oye kuma mina siga ko yere ka seke seke lu ko ni busamseni ko ni tuku ajatem ne la ka fo ko kabi kuma jani muso la kan yere ko ni me doni ni nyana minima feni o drogu ye kata dini kasola din ko fole yere ko ni ma am wakati mina ko sanse ka sega lu be sina ka sega yelinda ako bela jiralen ka nga ayira la ka foko kasola din yere ko transférer la ka baba ko MCA la ka blakata kulukoro kasubumba ula Femi anga jamana brigade mobile d'investigation BMI des douanes maliennes ka sangandu luka wuli ka jo koni nye eri muwa ani nani kono u koni tike koni ke yurugu kela kulufla irede koni ka sangani mekalo kle sheki nye muribabu ko olu feino Femi Bamako BMI koni ye wuli ka jo ke mina u koni tike ke bulma fendola mi kumeka bo sigu jamana konna la kay kunda faba u koni bulma fem konna la irala ka fabeta suguro boro keme flala ani Femi nye vaccine koli duru bonyanko olu de minana ni bolma fen konna la mi yero koni tun dogolo no femi produit wera olu jugorla la wala sa aka minen koni bugunatike kana se ka do o dugu saje mekalo kle kono to wese buko ko olu fe no bimi were fana ka wuli ga jo sere ka to yesike koni ke bolma fen were konna mi yere konna la yirala ka fo pepiti dor o keme biolon vla ani duru kume femi o bolma fen kono mi yere pezi limita ijo fo kilo saba ani gramu keme nani bioro ani kelimbonya ko la mi fana koni tun dogolendo bolma fen konna la wala sa akana se ka do kasanga ni sege sege la yirala ka fo koni bolma fen koni siga kera ka fo ko akumega bo la gine jamana de konna la kai kuna nga jamana ka mi wakati mna iko san sege sege lu be sina ka sega yelenda akuka Mali kuna fini bolo sala jema ko ni bidan sigi aga bizu ko frontier kuna funi olo ofulindo akala mel ko nyumana aba fo au kambe do ko wede ala kan ci joko ma ko no nga jamana basiki